Sani ka kleke bogabi na snani no fetama na jangu kakaleda onyena ni ya daika bakorani nyena ube ofleja ni kanya mungu asanga bisababe aka mali jamana fantana bla jenefe ka ufo ka wal nyimando kasangani au kadana tare kada shirfa tv jakan sofe jangu akasika bo kuna siri an kumbana katime kuna fone jelefe ka fo ibano ha kuna fone wati seleye ninje Islamiyade meton anisaru tondo kabo sabale bugu kaufi uyitamake kana nyeda mali islametonga farani watomba u conseil islamique jumali manyema mali islamedine nyema uka jekuluba groupe madrid spirituel musulman jumali manyema Islamiyade meton anisaru no yoran fana karama wa asede sherifu usman adraka akadema la bangwani jangine bugula sigida gale konana nani kunyemiye ode kasiga na uka kanu 7 ya kanyeshi banimo ni kalaba kanyine afe aka shirifu do kerengereke uluyi janko barami ni obe Allah tiga bese no ya ofe jaw farla nyonka luti sidibe fe porfo ye kafune bachilitai bu al-Islamiyya de meton ansaru ka komite jamadini kana al-Islamiyya de meton ansaru nyejoro ziara chebala musubala Bunyani karama ani nisondia kono nana u bisimilara shirifla duba kono ni korobe u ka nalina kana unyeda karamogo ka baro nyogonya ka nyana fimbo ula ka duwawu nyini afe ka duwawu sama anaka dembaya jamakuduma al-Islamiyya donka mbaya laidu woro o fana signa ka kura ya kenenka tonde unfe karamogo haidara nyekoro laidu fana kura yara sabalibu al-Islamiyya demeton ansaru ka komite fe ka fo uban karamogo deme uninu kan nafolo al-Islamiyya dine jidilila ton la baracho nyumana al-Islamiyya demeton ansar kono sigi mume wala nyumando ni bonyama sigundi kera kanyeshi al-Islamiyya demeton ansaru nyejoroma komi abeba kalama na ba fe fole ko fe ni angala dala sigidi komi swalu komite ya kanu wati kanu nyeda karamogo ali no ya soro andu sugu me nyoko fe wakati be ali no ya soro ame do kai wakati ba fere do ke anye me comité re de Allah ine ka kanu unyeda kan ka unyena film boni afleli donc karamogo je ko mu fala nyonga sababu demeni straka no izamya tunansa film mo yi sababu niwula o chengu muso de flene ya ademso na mokorobaw akaramo ana chokorobaw ani anga tom sokorobaw a chokorobaw fene ka chokorobaw be ame gausu trawre saray jaroni chokorobaw to be ya gausu trawre fene lu ka chokorobaw be de fala ni ka fara ko mo kan admami ni duti kuna sira anga ka fulifo iye na famille sabalu amado ko sabalu duti na admami ni sabalu ka shila vraiment na sigira ni kenenka ango o foli mankiye ko barkada kiye ka ini ala fe san chama be ala bolo ala ko de anima sidan ani kenela ala ka ni korota ala ka ni wasa ala ka ni kunawolo ka ini ala fe iddo ala ka barka dolula ala ka nu korota ala ka nu wasa ala ka nu jidi ne solu ga foli ala se an karamo ma na ka demba ya ma cheba min sababula ni muso bayiri ka chama sera ka purti ka bo iblisa bolo ka ke furu labato muso nyumonye ka furu don ka bunya ka adamadenya mara tasira nyuman jira u deuna ala ni belebele ka belebele sababu u mason chew ka wili kana ziara la kuto muso ba ufana tumbe keneka munu nanuka kanu jira ka bunya masegun ke zamzami yu nyekoro abe foli folo ankara mo bayerela Sheriff Usman Madani Aidara Basande ani mate ba madani di abafu ani foli kaka karamogo min kera an ye nyamgo nyumanye ya rabbi anya ni ala fe ala kan yere ke ko mo nyumanye karamogo ame do de tie karamogo ala kan ye meila kana nye joila sabula nye joro ko ni da ko yeshi difle karamogo ana kana nye joila kana do nyini fe kera ne ala sabalu komite ansar dini tokola sabla kamana gaumbana hanumbana gamumbana da anti samara do ansena kata koro aketa kle amanye sirifla duba dumama kana nga do nyini sirifla karamogo jigi ani mafa ani kanu anana kana nyiniya
karamɔgɔya ni fɛ ka duwawu ka ɲi amina ko banna an bɛ kuma nin yɔrɔ in na n'an ka présidentiba n'o ye présidente Maman International Ase Sangare ale tɔgɔ la ale de ka kuma bɛ yan bi mais a y'i wasa don sabalibugu comité la k'i wasa don a ka kalanden na o la an bɛ foli belebeleba kɛ karamɔgɔ ɲɛ kan ka jɔ e la e kɛra jigiw ye ka jigiw fa ni mun ye ni kɛnɛya ɲinini ye ka di diɲɛ bɛɛ ma karamɔgɔ ni dɔgɔtɔrɔso caman jɔli ye an t'a da dɔn karamɔgɔ ni ko diɲɛ sɔrɔ fɔlɔ i ko kɛnɛya karamɔgɔ ye kɛnɛya ɲini ka di bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw balakaw an n'an denw ala ka kɛnɛya d'an bɛɛ ma n'an bɔra ye karamɔgɔ e tilala k'a fɔ an ɲɛna tuguni karamɔgɔ ko k'an ka dɔnni ɲɛɲini kabini bamunan na fo ka taa se an ka kasangew ma karamɔgɔ e y'o sira dayɛlɛ anw ye kalansow b'an bolo yɔrɔ bɛɛ la an b'o jigiya an b'o barika da ye karamɔgɔ ka foli kɛ ka bɔ kuma la sabula ko wagati korona ko su kora n'an ko an bɛ karamɔgɔ tanu an bɛ ɲina tile kelen tɛ tile fila tɛ kalo kelen tɛ kalo fila tɛ an bɛ san bɛɛ k'a la karamɔgɔ i tanu tɛ ban an nana ka na ɲɛ jɔ i la ni ɲɛ min jɔra e karamɔgɔ la dusukun min kɛ karamɔgɔ ye o ko ni o tigi kɛlen ka kɛnɛya de sɔrɔ silamɛya sira kan adamadenya sira kan ɲɛtaga sira kan karamɔgɔ an b'a fɔ k'i y'a yira ala ka wula yɛrɛ d'a ma. A yɛrɛ nisɔndiyara a kunna wolo la alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Asedi Sherifu Usumani Madani Hayidara a ye foli kɛ ka ɲɛsin sabalibugu ansaruw ka komite ma k'a fɔ hali bi cɛsiri ɲininin do u fɛ diinɛ dɛmɛli baara la o ye laada kɔrɔ ye Fatiya taara ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye sigi ka sɔrɔ ka wuli. اللهم انصرنا وانصرنا وابقى شافنا وفرجنا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد بقد الحاجات وفرج الهموم صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kalansoba mi bɛ wele Franco Arab El Haji Idrissa Doumbia a ma ɲɛmaaw ka bɛn ni sibiri dɔ octobre tile 11 sanba 2025 ye u ye u ka kalansoba ye a foroba daw yɛlɛ min bɛ Bako Jikɔrɔ ni ACI kɔnɔna na ka sanga ni baara in yɛrɛ jɔyɔrɔ ye denmisɛnninw kalanni na a baaraw seriya la maba caman fɛ Sherifa TV tɔgɔ la Mamadu Bɛni Sherifu Usumanu Baba Keita olu ye a seriya. Ka daminɛ jardin d'enfant na ka taa bila école fondamentale la groupe scolaire Franco El Haji Idrissa Doumbia a bɛ kuranɛ kalan denmisɛnninw kun fo ka taa bila tubabu kalan fana la. École in yɛrɛ cɔngɔnɔ ni Bako Jikɔrɔ ni ACI la école in ɲɛmɔgɔw ka laɲini fanba de ka se ka kalan ɲuman kalan sɛbɛlama kɛ écoledenw kun minnu bɛna kalan na u ka yɔrɔ la. Donc o barika kama anw nisɔndiyalen de b'a kɛ bi ne min ye fɔlɔ ye. Ni ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya diinɛ sira kan adamadenya sira kan ani ladabu yɛrɛ sira kan école minnu n'u o fitininw filɛ nin ye olu fana ka anw ladegi parce que baya terimuso dɔw bɔra yan ani minnu ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔw nana k'a fɔ k'u ye école de kɛ ɲɔgɔn fɛ école mana kɛ ɲɔgɔn fɛ u kɔrɔbayara sisan olu denninw ninnu n'olu fana ye école sɔrɔ u bɛ se ka adamadenya yakubaya min na. Donc on te faut sɔrɔ k'a fɔ ni duwabu tɛ cɛkɔrɔba barika ani ala yɛrɛ kama ala ka barika don école in na école minnu taara u ka kɛ jamana nafalan ye u ka kɛ u yɛrɛ nafalan ye fɔlɔ u ka tila tuguni ka diɲɛ nafa. N bɛ ala fo k'a barikada k'an bangebaga ɲumanw fo k'u barikada n balimakɛ ye nin baara ɲuman in kɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ nana ka na an ka ko diya an bolo an bɛ bɛɛ fo ala ka école ko in kɛ hɛrɛ k'a kɛ si ni kɛnɛya ye ka ni ɲɔgɔn caman bɔ a kɔnɔ an b'aw yɛrɛ fo k'aw barikada ne ka foli y'o de merci. N bɛ ala fo k'a barikada k'a ka ɲuman dɔn an tɛ ekɔliso dayɛlɛ na a diyara an ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a diya ala ye a dɔgɔya cɛkɔrɔba min na a ye nin laɲini kɛ a y'a ka si kɛ silamɛya de bato a y'a si kɛ nin dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin caman caman nɔgɔya n'an bɔra silamɛden bɛɛ ka laɲiniw bɛɛ sabati ka haminanko bɛɛ nɔgɔya ka sababu ɲuman bɛɛ lajɛlen a diyara an ye mun nana an dɛmɛ an ka baaraw la ala ka danbakiw bɛɛ lajɛlen ka laɲiniw bɛɛ sabati.
groupe scolaire franco-arabe El Hadji Idrissa Doumbia ɲɛmɔgɔw ye wele bila k'a ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma. Bɛɛ lajɛlen kana n'i ka denmisɛnninw ye ka n'u tɔgɔ sɛbɛn u ka ni ekɔliso in na walasa u ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ. Ka d'a kan ekɔli karamɔgɔ jolenw minnu b'u ka baaraw ɲɛdɔn olu de bɛ groupe scolaire in na. A ye nin kɛ a ma bala an na. N'i ye bi anw yɛrɛ ye furumusow ye ko anw bɛ se ka kuranɛ kalan ala ni El Hadji Idrissa Doumbia. Donc ba y'a kɛ a ma bala an na parce que a y'a sen n'a fa sen n'a nɔ la. Diɲɛlatigɛ la n'i ye den sɔrɔ min bɔr'i la min tɛmɛn'i la i bɛ ala fo k'a barikada. Cɛkɔrɔba su bɛ yɔrɔ min na bi alhamdulilahi rabbil alamin a su lafiyalen a kontannen de don. Donc nin ye franco arabe nin an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna. Mɔgɔ n'a ye école jɔ ko jamana ka développer jamana denmisɛnninw ka taa ɲɛ. École jɔ ye développement de ye. An b'a ɲini mɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ ka na inscription na ka na denmisɛnninw don kalan na. N'i ko an ka foli kɛ an tɛ se ka foli kɛ ka ban min ye école jɔ ko Bayaya Doumbia. A kɔrɔ a dɔgɔ a balima a y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka société ba dɔ ko Doumbia est frère. Ni mun natɔ sɔrɔ o kun tatɔ sɔrɔ. Tuba kan an ye kalanso dayɛlɛ ka tɔgɔ da an ka cɛkɔrɔba la. Vraiment a diyara n ye. N ye jama min ye nisɔndiyara kɔ. O kɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Laɲini fanba ye ala ka denmisɛnninw ka kalanko ala k'a nɔgɔya. Ala ka u hakili sabati ka dɔnniya ɲuman d'u ma. O de y'an ka laɲini ye. Ekɔliden somɔgɔw kɔni ne b'u wele kalanso in dayɛlɛla olu de ye. U kana n'u denw ye u ka inscrit u tɔgɔw ka sɛbɛn pour que u ka kalan ɲɛnama sɔrɔ. O de tun y'an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ. U kana dan denw bilali ma kana mais u yɛrɛ kana ekɔli la ka ekɔli karamɔgɔw ɲininka kalan taabolo ye min ye u ka se k'o dɔn. O de kɛ an ka laɲini ba ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni ekɔli dayɛlɛ in baaraw kun cɛra ni kilasiw yirali ye nabagaw la yan'o cɛ baaraw daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye. Ka sanga ni Octobre Rose olu baaraw ye kɛnɛyasoba min bɛ ni a bɛ fɔ ma polyclinique Le Fouga ka tɛmɛ baarakɛɲɔgɔnya fɛ min bɛ ye o ni Assurance Atlantique Group AFG ni ɲɔgɔn cɛ. O ye baara dɔw labɛn min bɛ ye atako filanan hukumu kɔnɔna na ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin sin bon ani wolonugu bon mɔ. Ka sanga ni ɲinata baaraw ye dakun min sugantira o fɛ o bɛ tali kɛ kɛnɛya ani an balakaw ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛnamaya hukumu kɔnɔna na. Ka lajɛ k'a fɔ baara kofɔlen kɛra o fɛ ka bɛn ni sibiridon octobre tile 11 sanba 2025 de ye. Polyclinique yɛrɛ o dalala Sotiba ACI kɔnɔna na min baaraw sirela maba caman fɛ. Sherifa TV tɔgɔ la Lala Kuyate Bakari Kone olu tun bɛ yen. Octobre kalo ale ye kalo ye min talen do ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin musolakaw ka bana dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ko min ma ko sin bon ani wolonugu bon n'o yɛrɛ kɛra sababu ye ka tɔgɔ da octobre kalo la n'an ko ma octobre rose. O siratigɛw de fɛ kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso polyclinique Le Fouga mɔgɔw olu ni Assurance AFG mɔgɔw u ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na u y'a kanu ɲinan tuguni ka musolakaw dɛmɛ. O dɛmɛ bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin min ma o de ye ka se ka wolonugu da bon fo ka taa se sin bon ma k'o bana sɛgɛsɛgɛ ta k'o ɲɛsin musolakaw ma fu. Bon an ye lajɛ in sigi musow de kama parce que an y'a ye cancer du col de l'utérus bana min do a dɔnnen cancer du sein a dɔnnen ba tɛ musow fɛ ten. Donc an ka nin lajɛ in sigili kun ye walasa ka kuma cari musow ka dɔn kosɛbɛ et puis u ka dɔn fana bana min do n'a dɔnna joona a kunbɛn ka di. Bon comme nin kalo in dédiélen do cancer du sein kɛlɛli la donc an kɛlen do ka sɛgɛsɛgɛliw boloda nin kalo in na kalo in samedi bɛɛ a bɛ kɛ yan fu mɔgɔ mɔgɔ sen mana se k'i yɛrɛ se yan nɔ Sotiba yan nɔ donc an bɛ dépistage k'i la fu mais hali n'o tɛ san mumɛ bɛɛ cancer du col cancer du sein dépistage bɛ kɛ an fɛ yan cancer du col fana dépistage bɛ kɛ an fɛ yan. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka nin bana sɛgɛsɛgɛ ninnu kɔfɛ u bɛ bilasirali fana kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la i ka du kɔnɔnaw na ka se k'i ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ i yɛrɛ ye. Nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma bɛɛ lajɛlen k'i senfa san kɔnɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen ka se kɛnɛyasow la yaasa ka se ka taa ni bana sɛgɛsɛgɛ ninnu kɛ ni o ye wolonugu da bon ye walima sin bon. Voilà bon an kɔni bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu bɛ na yan déjà
au cours de consultation nous n'avons pas palpation mammaire que nous en bas n'y faut muso ɲɛna ou quand ou palpation que cogo min na so parce que fɛn min do a ka nɔgɔn kojugu hali so i yɛrɛ jɔlen i ka dungare ɲɛma i bɛ se k'a kɛ donc an ye minnu dege a la yan nɔ an bɛ se ka olu fana ci so kɔnɔ u ka taa sokɔnɔmɔgɔ tɔw dege a la minnu ma se ka yan sɔrɔ bon ne kɔni bɛ se ka mun fɔ musolakaw ɲɛna cancer du sein filɛ plus a bɛ dɔn joona plus a furakɛli ka nɔgɔn plus a kɛnɛya fana ka teli mais plus ni sigi n'a ye so i tora so i ma se ka na dɔgɔtɔrɔso la joona plus a donna à des stades compliqués plus o fana traitement no prise en charge ka gɛlɛn o sɛgɛn ka bon donc ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka wuli joona ka na dɔgɔtɔrɔso la chaque année une fois au moins ka n'i ka dépistage kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ fana ko nin kɛnɛ in tun siriyalen no maaba caman fɛ i n'a fɔ sigidala ɲɛmaw kɛnɛyako ɲɛmaw o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw kɛnɛ in kɔnɔna na baara kumabaw kɛra min ye o de ye ka se ka waliɲuman dɔn jɔnjɔn ta k'a di maaw ma minnu jɔyɔrɔ ka bon musolakaw dɛmɛli la yaasa u bɛ se ka kisi sin bon ani wolonugu da bon ma cogoya min na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maaw y'u sɛnsɛn ka se kɛnɛyaso kɔnɔna na yaasa sin bon ani wolonugu da bon sɛgɛsɛgɛli min bɛ ka kɛ fu ka to o baaraw daminɛ Umarawan sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale kafunɛ bacili de fɛ Mali jamana kono Mali jamana furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaw u ye finitigilaka ma 11 gwen ka bɔ sɔrasiya kɔnɔ fila olu tun ye généraliw ye nin gwenin ka bɔ sɔrasiya kɔnɔ a bɛ sɔrasiw kofɔ minnu ye janfa jugu kɔlɔn sen u ti kalo tɛmɛnen k'a fɔ u bɛna jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta n'a ka cɛdenw ka fanga bi ni ka jamana basigi tiɲɛ nka a bɛɛ la ta fanga jaso in ma ɲa u bolo sɔrasi minnu gwenin filɛ nin ye ka bɔ sɔrasiya kɔnɔ a caman ye garde nationaliw de ye i n'a fɔ komi général de brigade Abbas Damele ale tun ye maaba ye sɔrasiya kɔnɔ nka a bɔra sɔrasiya la bi général Muso n'a bɛ sanfɛ sira sɔrasiya ko fɔ armée de l'air Nema Sagara ale fana bɛ maa gɛnni ninnu na ka bɔ sɔrasiya kɔnɔ ka fara officier 8 wɛrɛw kan u ti kalo in na waati min na u bɛ janfa jugu kɔlɔn sen u ni nanzara dɔ y'a jɛ jugu kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛgɛ kɛra min fana na k'a nɔ minɛ Mali jamana basigi tiɲɛni waleya kɔrɔbɔli la kabiri ni san 2000 ni san 12 Mali jamana degunnen don lakanako binakun kan ka sababu kɛ banbaganciw ka wuli ka jɔ ye Al-Qaïda ka fara État islamique banbaganci jɛkulu kan sanga ni wagati u bɛ jɛjugu kɔlɔn sen ka wuli ka jɔw kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ani sɔrasiya walasa ka se ka jamana dafiri furancɛrɔ fanga min ni a bɛ général d'armée Asimi Goïta ka bolo kan u bɛ ka cɛsiri ani wuli ka jɔw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka banbaganciya kɛlɛ ani maa o maa ni e de ye hali an ŋaniya siri k'a fɔ i bɛ jamana in basigi tiɲɛ u ka cɛsiri bɛ na u sira kan Maroc jamana kono munjugu manyaka boliw bi sena ka nisɔngoya jiraw kɛ a tile 13 an bɛ o de la Maroc jamana kono denw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinakaw olu de murutilen do k'a fɔ u sɛgɛnna u tɔɔrɔ la u ɲanina dɔ kɛra yuruku barantanya ani kɛnɛyako degun bɛɛ Maroc ka den kan bi o kumana olu bi fɛɛrɛ tigɛ de la ka nisɔngoya jiraw boloda wasa fura bɛ sɔrɔ u ka degun na ka wuli ka ta ka bɔ Maroc ka den kan Maroc duguba faba bolon furancɛw bɛɛ lajɛlen minɛna ka kɛ ko dakɔnɔni buna adamadenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ murutili jɛkulu kɔnɔ ko génération Z u b'a la ka tɛmɛ n'u ka nisɔngoya jiraw ye walasa k'u ka degun fɔ baarako gɛlɛya bɛɛ sisoko degun bɛɛ kɛnɛyako fo ka taa se kalanko degun yɛrɛ ma u ko waati sera masakɛ yɛrɛ ye Mohamed Sisi a ka bɔ k'i dantigɛ ka fɛn fɔ jamana kɔnɔdenw ye u bɛ min faamu ko nɔn tɛ ko tɛ se ka to nin taabolo la wa tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la bɔli ninnu fanba ka nisɔngoya jiraw kɛ a bɛ kɛ sufɛlaw de fɛ hali n'o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw bɛ tile u cɛw la n'u bɛ sɛgɛn sufɛ nka o ma bali nisɔngoya taama ninnu ka boloda hali n'o y'a sɔrɔ bagabagaliw fana bɛ ka kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka weleweleda kɛ ko jamana kɔnɔdenw ka kɛ basigi karamɔgɔ ye o bɛɛ n'a ta maa murutilen ninnu tulo tɛ ko la u bɛ bɔ ka dugu bolon furancɛw minɛ sanga ani waati k'u ka nisɔngoyaw jira kɛnɛ kan u ka murutiliw la u ka kulekanw damakasilikanw ye min ye an bɛ dɔgɔtɔrɔso de kɔ stadi ko an ka ɲi o la a ko waati sera sifinlakaw yɛrɛ bonya ka jira k'u segin u ka minɛn kɔnɔna na nisɔngoya taama in bɛ ka boloda Maroc dugu caman kɔnɔ Casablanca Araba ani Fès génération Z ni o ye sifinw ka welewelemadakulu ye u bɛ ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen de fɛ k'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bilen ka sababu kɛ degun cayara
Cameroun jamana kono jamana nyamasigi kalata dogodalen ka be karima Front pour le salut national du Cameroun Chebo ni o Issa Tiroma Bakari ale fara ɲɔgɔn kan dɔ boloda min kɛnɛ sigira sen kan a yɛrɛ jabalala Marwa jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ Issa Tiroma Bakari o ɲɔgɔn kunbɛn in sen fɛ a y'a jira k'a fɔ a dalen bɛ a kɔ jama la wa dalen b'a la cogo min na a jigi bɛ présidentya ka ten k'a fɔ cicogo foyi t'a la man ye ministeriya jɔyɔrɔ kɛ ka tɛmɛ Cameroun jamana kɔnɔna na a n'a ka cɛdenw u bɛɛ lajɛlen de kɛlen don ka labɛnw sabati walasa ka se ka kalata in yɛrɛ kɔlɔsi togoya bɛɛ lajɛlen na namara ni yurugu ko yɛrɛ de kana na ɲɛ sɔrɔ ka sanga ni kalata in ye Cameroun jamana kɔnɔden maa miliyɔn 30 kɔ n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bi degun kɔnɔ bi hali k'a dan anglais kan fɔ manga mun wulila Cameroun jamana kɔnɔ n'a ye jamana in sigi a sen sabara kɔnɔ k'o fara yurugu ni dungo juguya kan sɔrɔko ni musaka ko degun o n'a ɲɔgɔnna caman o degun bɛ bi Cameroun jamana kɔnɔ wa jamana kɔnɔden caman de sigilen don ka hami ni yɛlɛma in ɲuman ye jamana in bɛ se ka sigi ka wuli ni a yɛrɛ kolo ye cogo min fanga ɲinijɛkulu Front pour le salut national du Cameroun a kanubaw n'a tɔndenw minnu ka dɛmɛ bɛ Issa Tiroma Bakari ye u bɛɛ lajɛlen danganiyalen don a kan ka fɔ ŋaniya ɲuman bɛɛ u ka cɛbɔ la wa a bɛna kɛ sababu ye ka dan sigi Cameroun ka den ka sɛngɛ la ni kow falenni ye. Jɛnsirilani tɔnba Nations Unies a y'a ka dusuma kasa jira k'a sababu kɛ wulikajɔ min kɛra Sudan du Sud kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la El Fazer dugu kɔnɔna na jamana kɔnɔdenw bina mamurutilenjɛkulu Force de soutien rapide ka jɔ kɔnɔ olu minnu kɛnbɛ k'u nin da dugu in nin kan k'a karangafɛdaw minɛ a bi tile 500 bɔ bi jɛnsirilani tɔnba Nations Unies secrétaire général Stéphane Dujarric ale y'a jira k'a fɔ nin ye karo gɛlɛya waleya ani dansagun waleya kɔdan de a ko kabini octobre kalo daminɛ na ni mankan in sen fɛ maa 50 de bɔnɛna u niw na fufalaki Sudan dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu dɔ ka fɔ la olu ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ a kan ka bɛn octobre kalo tile 8 ma k'a fɔ maa minnu ni olu nin tora Force de soutien rapide mamurutilenjɛkulu ka wulikajɔ dafɛ o bɛ taa se maa 12 ma musow b'a la denmisɛnnincinninw b'a la maa hakɛya minnu joginna maa 18 don o kɛra ka sanga ni wulikajɔ dɔ ye u ye mun ta ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ ka dankari kɛ buna adamadenw ka ɲɛnamaya la ka kɔn o wulikajɔ fana ɲɛ u kun taara fodonbada ni fodon kɛnɛyaso dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maternité la min senfɛ maa 8 ni bina El Fazer dugu ta ye kamanagan ye bi dɛmɛ yɛrɛ tɛ ka se k'u lasɔrɔ bilen jango furakɛli bagabaga yɛrɛ de fanga bonyanen don dugu in kɔnɔ ka sababu kɛ Force de soutien rapide ka dugu karangafɛda minɛli ye. Jɛkuluba min sigilen bɛ Mali jamana kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw fɛ Association des journalistes sportifs du Mali u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya min sen fɛ u ye a kanu ka maa kulo nɔgɔ bɔ ka sanga ni kunnafoni jɛlen talen ka di o mɔ min bolola u ka baara caman bolodaliw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma su belebele min bɛ ɲɛnamaya o fɛ ni AJCM o ta ko 11 la baaraw fa ka se coupe interservice o ta ko 5 baaraw fana mɔ ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan o labanna ka kunnafoniw cari o ni ɲɔgɔn cɛ minnu bolola farafina ɲɔgɔn kunbɛba ntɔlɔntan CAN Maroc 2025 o labɛnnu baaraw fana kan walasa ka se ka ko in kunkunu a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ Isufu Kulubali ale ka kuma galamani na. N'an ko an bɛ NUAGSM ta ko 13 nin fɔ ale kuma la surunyana ale bɛ kɛ samedi novembre kalo tile fɔlɔ a bɛ kɛ Hôtel de l'Amitié la n'a fɔ a ma Granada Hôtel de l'Amitié a bɛ k'o ye a bɛ kɛ soirée min bɛ kɛ nisɔndiya ye a bɛ kɛ artistes bɛ jouer a la dîner bɛ k'a la mɔgɔw bɛ dumuni kɛ wa bonyamasegin caman bɛ k'a kɛnɛ kan nka ɲinan nu in na an b'a a fɔ kibaruya min bɛ da mɔgɔw tulo kan o ye k'a fɔ concours tɛ k'a la ɲinan concours bɛɛ lajɛlen suspendra parce que jury ye an bɛ Musa Boli fo ka tɛmɛ a n'a ka jury mɔgɔ bɛɛ u ye recommandation dɔw k'an ye an bɛ ka baara kɛ o de kan walasa san wɛrɛ mɔgɔw bɛ se ka caya mɔgɔw bɛ caya wa prix fɛnɛ fanga bɛ bonya kosɛbɛ an bɛ ka baara kɛ o kan ni Ala sɔnna o bɛ daminɛ san wɛrɛ NUAGSM na min ye NUAGSM ye an y'a fɔ a bonya a denfaya o talen don ka di son excellence an ka bonya b'a kan Driss Isbayen n'o ye Maroc jamana ambassadeur ye an ka jamana la yan nɔ a ɲɛmɔgɔya talen don ka di an ka ministre des sports ma ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne Abdul Kassim Ibrahim Fomba
wa ministre wɛrɛ gouvernement ministre wɛrɛw bɛ ye kɛnɛ kan ni ala ka diɲɛ ye wa ministre des sports wɛrɛw kɔrɔ ministre des sports kɔrɔ fana caman bɛ ye kɛnɛ kan a bonya ma se k'i bɛna kɛ fédération minnu bɛ ka u ka sport développé kosɛbɛ minnu y'o baara kɛ san kɔnɔna la minnu ye performance ba kɛ an bɛ a bonya ma se k'olu ye san 2025 kɔnɔna in na ani an bɛna prix spéciaux caman di i n'a fɔ jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bɛ yen nɔ n b'a fɔ min ɲɔgɔn ma deli ka di Mali sport yɛrɛ kɔnɔna la o bɛna di ni Zeyina ni ala ka diɲɛ ye donc o ye nu AGSM ye coupe AGSM o tako duurunan o bɛna jɔnjɔn bɛna kɛ équipe naani ɲɔgɔn cɛ AGSM ani Move Africa ani Petrobama ka kuncɛ ni DNCP ye Direction nationale des sports et de l'éducation physique demi-finale au programme dira kaban no o ye octobre kalo tile 25 demi-finale fɔlɔ bɛ kɛ Stade Modibo Konate la a bɛɛ bɛ kɛ don kelen Stade Modibo Konate la demi-finale fɔlɔ o bɛ kɛ Petrobama o ni DNCP de bɛ baara kɛ o bɛ kɛ 15h30 n'o banna dɔrɔn AGSM o ni Move Africa bɛ deuxième filanan ta demi-finale filanan ta au final de bɛ kɛ ni ala ka diɲɛ ye o bɛ kɛ octobre kalo tile vendredi jumadon octobre kalo tile 31 o bɛ kɛ Stade Modibo Konate la nka yanni o cɛ tɛnɛn octobre kalo tile 27 o bɛ kɛ cérémonie de remise des maillots ye finalistes ma équipe fila minnu bɛ taa finale la o fana kɔfɛ balontan nin kɔfɛ an da sera min fana ma o ye coupe AGS o ye opération CAN an ko san o san CAN na mɔgɔw bɛ sigi k'a lajɛ tɔn bɛna mun kɛ a ka tɔndenw ye o ka kan tiɲɛ don o AGSM ka bureau national ka hakili jagabɔ kɔnɔna la AGSM bɛ na journaliste minnu mana accrédité AGSM b'u dɛmɛ d'abord u ka AVN sɔrɔli la parce que o ye sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura min b'a to i bɛ yamaruya yɛrɛ ka don avion kɔnɔ ka se ka taa Maroc ni accrédité len don an bɛ mɔgɔw dɛmɛ o la wa an bɛ mɔgɔw dɛmɛ n ɲinɛna ka n da se o yɔrɔ ma o ye ka kalan kɛ mɔgɔ minnu accrédité len don Maroc CAN yɛrɛ kan o ye wajibi ye o fana kɔfɛ Maroc yen nɔ AGSM bɛ mɔgɔw siyɔrɔ ɲini ka di mɔgɔw ma AGSM bɛ Mali ka match donw na a bɛ bus louer ka mɔgɔw k'a kɔnɔ ka taa balontan yɔrɔ la bus b'u kɔnɔ ni balontan banna ka segin ka na n'u ye an jabala la AGSM b'o kɛ wa AGSM bɛ conseil fana di an bɛ ka kunnafoniw caman ɲini mɔgɔ minnu accrédité len don k'a bila u ka bolo kan u bɛ se ka u comporter cogo min na o fana baara bɛ ka kɛ o baara caman bɛ ka kɛ. Kasi ko ofu ko kura Mali kono ani Mali ko kan bawo ne bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bana kunnafoni sɔrɔ la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma ye kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ ka fɔ laseli wɛrɛ aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya sanu caman fɔ la ka bɛɛ ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se jɛ fantanya bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn